Bama yɛrɛ cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔba Joliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma limanaw k'aw fo ka aw waleɲuman dɔn bi jumadonya in na min bɛ bɛn marisi kalo tile 3 san 2023 limanaw min y'aw ka kunnafoni gafew ye olu de lakalili waati sele filɛ nin ye nin jɛmukan in bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma ni Ala ma foyi kɛ an na ayiwa an kɔni bɛ nin kɛnɛ in kan yan gafe minnu mana bɔ ka se k'an da don olu kɔnɔ kumaw la ka a bama yɛlɛma bamanankan na sabu n'i mana bamanankan fɔ Mali kɔnɔ yan ka ban ayiwa bɛɛ bɛ i ka faamuya sɔrɔ a la o de la nin jɛmukan in bɛ sigi limanaw ni an sigilen o kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an filɛ télévision sanfɛ minnu bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔw fana sanfɛ minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba sanfɛ Bamako yan Segukaw fɛ yen Sikasokaw fɛ yen an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na Tolo gafew ka ca bi an tɛ nin kuma ji caya koyi an ka don gafew kɔnɔ kosɛbɛ n'an donna gafew kɔnɔ e ko an t'a daminɛ ni Nouvelle Horizon ye de ale da bɛ Mali ani Faransi cɛɲako la a ko a bɛna fɔ ko Mali ni Faransi cɛɲa ko a b'a ka gɛlɛya ka taa fɛ Tolo Nouvelle Horizon ka bi kuma a ko Mali ni Faransi ko u cɛ gɛlɛya tɛ dɛ Mali ni Faransi yɛrɛ de bɛ fɛ ka jɛ ɲɔgɔn kɔ pewu kuma kɔni kuma de jɛra i b'a fɔ ko pɛrɛkali ayiwa Nouvelle Horizon ka kuma la Tolo Mali ni Faransi ayiwa ni ye jateminɛ kɛ Mali gouvernement ko a ye hakilila dɔ ta kɔsɔn in na kosɛbɛ k'a ko Faransi kɔni tɛna se ka kɛ Mali ka kuma da ye bilen fiyewu Nations Unies ka bolofara min bɛ yen n'u kama Conseil de sécurité i bɛ porte-plume dɔ ma kosɛbɛ porte-plume le gouvernement du Mali décide de récuser le statut de porte-plume de la France. C'est-à-dire Faransi tɛna kɛ Mali ka kumada ye bilen wa fɛn o fɛn bɛ ta Mali tɔgɔ la Tolo i b'a sɔrɔ Faransi de b'a fɔ an jɛnna ni a ye walima an ma jɛn ni a ye kosɛbɛ ni Faransi jɛnna n'a ye a na kɛ ni Faransi ma jɛn n'a ye a tɛ kɛ kosɛbɛ Tolo Mali gouvernement ko o banna dɛ pewu a banna pewu Faransi kɔni tɛna se k'i sigi Mali kungo k'a bɛ Mali kungo fɔ Nations Unies kɔnɔ bilen o kuma banna o ti bɛn Tolo n'i y'a jateminɛ kalo 8 kɔfɛ min ye Conseil de sécurité ɲɛma Mali jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a ɲini ko Faransi ka wele k'a ɲininka a dalakan na sabu ko siga kɛra la k'a fɔ ko a bɛ ka banbanciw sɛngɔrɔma don don Mali juguya la groupe armé terroristes ka olu dɛmɛ n'a ma marifa di min ma i b'a sɔrɔ a bɛ fɛɛrɛ di o ma k'u ka Mali jamana kɛlɛ Mali gouvernement ko Conseil de sécurité ɲɛmaba n'o ye Pedro Comissario Afonso ye yɔrɔ ale cɛ in de ye Conseil de sécurité ɲɛma ye ko k'a ye lettre ci a ma k'a fɔ a ɲɛna ko Mali ni Faransi cɛ ayiwa ni yɔrɔ Faransi de ye jamana kɔrɔba ye ani Mali cɛ a mɛnna nka an bɛ don min na ko bi Tolo farafarali dɔ la ko la dɛ sabu Mali gouvernement u ye lettre dɔ kɛ communiqué dɔ min ni o kɛra janvier kalo tile 12 san 2022 o kɔfɛ avril kalo tile 26 san 2022 nin bɛɛ kun ye kangaridakanw de ye ka ɲɛsin Faransi ma o kɔfɛ o dongo mars kalo tile fɔlɔ san 2023 ministre min bɛ yen n'o b'an ka jamana wɛrɛw cɛ kun ye kunna Abdoulaye Diop y'a yira k'a fɔ ko siga kɛra Faransi la k'a fɔ ko waati dɔ la kangari dara u ye ko Mali sanfɛla yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen n'o ye espace aérien ye ko Faransi ka avion de bɛ pan yen Tolo o kangari dara Faransi ye u tilala ka segin ka tuguni nka kangari filanan min dara u ye u ka sɔrɔ ka dɔ bɔ a la Tolo n'i y'a lajɛ an bɛ don min na ko bi ko Mali gouvernement a ye lettre min ci nin ye lettre in bɛna ko bɛɛ lajɛlen de kun cɛ sisan sabu n'i y'a mɛn i b'an tɔgɔ fɔ n'i y'a mɛn i bɛ kuma an tɔgɔ la walima n'i y'a mɛn i bɛ hakilila ta an tɔgɔ la o y'a sɔrɔ an ye yamaruya de di i ma ko Mali gouvernement Abdoulaye Diop ka laseli ninnu na k'a ye lettre ci Conseil de sécurité ɲɛmaa ma k'a fɔ a ɲɛna ko ayiwa sɛbɛn o sɛbɛn bɛ kɛ Mali tɔgɔ la bi Faransi jamana damadɔ de bɛ yen Tolo olu de ka kuma bɛ ta Conseil de sécurité kɔnɔ fɔlɔ o ye Royaume-Uni ye États-Unis ani Faransi yɛrɛ Faransi yɔrɔ ale farafinna jamanaw fɛn fɛn bɛ yen n'a ye minnu coloniser Faransi bɛ kuma olu tɔgɔ la Mali bɛ olu la Mali kɔni filɛ nin ye k'a fosi ka bɔ nin na k'a fɔ diɲɛmaa ɲɛna ayiwa Faransi min filɛ nin ye a tɛna sɛbɛnni kɛ Mali tɔgɔ la bilen dɛ yɔrɔ MINUSMA
bɛ an fɛ yan tolo hali ni MINUSMA ye Mali kɔnɔ yan Faransi de y'a yamaruya Faransi de y'a ɲini diɲɛ kelatɔnba fɛ ko MINUSMA wa u kana Mali kɔnɔ sabu bɛnbaliya bɛ maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ bi yan MINUSMA kana a ka se ka sigi ayiwa basigi ka se ka na ni Faransi tun y'o yamaruya di o baara in tun tɛ se ka kɛ nka tolo o de bɔra o de banna pewu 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 bi Nouvelle Horizon ka kuma don dɛ tolo mun tora sa n'a sɔrɔla farafin jamana tɔw olu nana o sen da Mali senda nɔ na nin ko ninnu taabolo a ɲininkali kan ka kɛ o de ye ɲininkali yɛrɛ ye Nouvelle Horizon ka kuma don awɔ an bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko min ye parti politique min n'o b'an fɛ yan n'o ye MODEM ye MODEC ale ɲɛma Koniba Sidibe k'a bɛna fɔ k'a ye Emmanuel Macron jaabi koyi MODEC ɲɛma min ye Mouvement pour un destin commun Koniba Sidibe tolo a ye Emmanuel Macron jaabi dɛ Faransi jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ ko Emmanuel Macron ye jalaki ben Mali politique tɔnw kan k'a f'u ɲɛna k'u dɛsɛra Mali marali la ko fɛn fɛn bɛ yen ko n'u ye Mali mara i b'a sɔrɔ ko jamana mara tiɲɛna u bolo Emmanuel Macron ka taama senfɛ farafinna jamana ninnu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna ale cɛmancɛ bolo fɛ ko a ye jalaki ben Mali politique tɔnw kan k'a f'u ɲɛna ko n'i y'a ye ko hali Faransi nana dɛmɛ na Mali kɔnɔ yan lakana ko la ko Mali politique tɔn jamana mara bɛ politique tɔn minnu bolo k'olu de ka mara ma ɲɛ ko de y'a to ko ale Faransi yɛrɛ ko ayiwa jalaki caman binna ale kan k'u bɛ ka baga ale Faransi ma ale ka jamana k'u bɛ ka baga ale ma ko ni yanni ka jigin i binyɔrɔ la i ka jigin i taluyɔrɔ la Emmanuel Macron ko ten ale de ko ten ko Mali marabagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la tolo ala ka hinɛ Ibrahim Bokar Keita la tolo ale ka fanga waati yɔrɔ ko min bɛ tali kɛ Emmanuel Macron ani Ibrahim Bokar Keita ninnu u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ yan ale Emmanuel Macron kelen tolo ko a ye jalaki bɛ politique tɔn nka MODEC ɲɛma n'o ye Koniba Sidibe ye ayiwa a ye jaabi min di nin kuma la a ko Emmanuel Macron ko a ka kuma nin kuma ninnu ko n'i y'a ye gɛlɛya o gɛlɛya bɛ farafinna ni Faransi cɛ ko Faransi de ka ko don Faransi de ka ko kolokololenw don wa ko o Emmanuel Macron kelen k'a ma politique tɔnw jalaki Mali kɔnɔ yan k'ale Emmanuel Macron kelen de ye ala ma hinɛ Ibrahim Bokar Keita ka fɔ a da la ko a bɛ Ibrahim Bokar Keita fo a ka sigili filanan de ko don k'a sɔrɔ ni hali Mali sariya sun min bɛ yan n'o ye cour constitutionnelle ye o de bɛ jaabi bɔ k'a fɔ ko kalata kɛra jaabi ye nin ye k'a sɔrɔ o ma jaabi bɔ ko Emmanuel Macron kelen de Ibrahim Bokar Keita fo o waati la ko k'a sɔrɔ dun o waati ayiwa bɛɛ tun ma jɛni o kalata in jaabi ye jamana o jamana bɛ yen i b'a sɔrɔ bɛɛ ya ni sariya taabolo o de bɛ kow ɲɛ nka n'a fɔra k'a fɔ ko Emmanuel Macron bɔra o kɔfɛ ka Ibrahim Bokar Keita fo a ko o ma bɛn MODEC ɲɛma a ko Emmanuel Macron k'a k'a dɔn k'a fɔ ayiwa min ye farafinna ye farafinna bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi ko Emmanuel Macron ɲinɛnen don dɛ ko Faransi de ye nin gɛlɛya ninnu coko farafinna jamanaw kɔnɔ ka farafinna jamanaw kɔ don ɲɔgɔn na ka hali Faransi ni farafinna jamanaw an bɛ don min na ko bi yɔrɔ u ni Mali tɛ ko u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ko ni Faransi ka ko kolokololen jugu tɛ ko nin ko kun tɛ se ka kɛ min ye MODEC ɲɛma ye a yira k'a fɔ Emmanuel Macron bi in na ayiwa tolo hali n'a sɔrɔla k'u ye miliyari caman don farafinna jamanaw kɔnɔ walasa u bɛ se ka baara kɛ ni farafinna jamanaw ye k'u m'a kɛ gansan dɛ u y'a kɛ u yɛrɛ ka nafa de kama ayiwa maa fɔlɔ min y'a jaabi politique tɔnw na o ye Koniba Sidibe ye dɛ Nouvelle Horizon de y'a kuma fɔ n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an b'an ɲɛsin Les Echos welewele ma kɛ ale ko min ye sunkalo ɲɛkɔrɔla in ye k'a bɛna fɔ ko sannifɛnw ko olu da ka gɛlɛn kosɛbɛ koyi tolo nin ye laada ye o nin ye laada de ye Eko ka kuma la ko sunkalo barikama in bɛ ka i sinsɛ ka na dɔɔni dɔɔni nin kalo min filɛ tolo na alisilamɛw b'a kunbɛn nisɔndiya ani bonya ani karama ye a tɔ tora tile damadɔ de ye o sunkalo a ka se a ma kɔnɔnen don kosɛbɛ sunkalo bɛ se yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ alisilamɛw kɛlen bɛ ka labɛn caman sabati min ye Mali la yan nɔ tolo kɛrɛnkɛrɛnnenya faaba la n'o ye Bamako ye tolo fɛn de tɛ se ka san yan sunkalo yɛrɛ sunkalo ɲɛkɔrɔla la cogo si la nin ye gɛlɛya ye koyi gɛlɛyaba
e n'a fɔra ko kalo min tolo o ye hinɛ kalo ye kosɛbɛ ala ye nin kalo in da ko an ka bato k'a kɔnɔ an ka hinɛ ɲɔgɔn na tolo nka Mali la yan nin kalo in bɛna fɔ ɲɔgɔn tɔɲɔ kalo de kosɛbɛ Fasiri ka kuma la a ko fɛn damadɔ bɛ yen n'o ye dunfɛnw ye tolo olu tɛ se ka san fiyewu n'i ye sukaro lajɛ n'i ye nɔnɔ lajɛ n'i ye tulu lajɛ n'i ye balow lajɛ tolo ani jiriden n'a ɲɔgɔnnaw nin de bɛ gɛlɛya bɛɛ da ninnu kan yan a ka bon hakili ma o don kalo barikama min filɛ nin ye tolo a tɔ tora tile damadɔ de ye an ka don a kɔnɔna la hali n'a sɔrɔla alisilamɛw kɔni bɛ ka ala de deli min ye sannifɛnw ye dɔ ka bɔ o sɔngɔ la o don maaw kɔni bɛ ka wulikajɔ de kɛ u ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw u k'u deli halisa u ka kuma jagokɛlaw fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ n'u bɛ se ka hali subvention n'o de ye ka nafolo bila jagokɛlaw ka bolo kan walasa u bɛ feerefɛn minnu feere jamana kɔnɔ yan tulu maaw mago ka jɔ a la a ka di nɔgɔya la nka ɲininkali damadɔ bɛ yen e ko kɛlen bɛ k'o kɛ yalima ni fɛn ninnu sɔngɔ minnu n'a bɛ yɛlɛ nin ye tulu sukaro n'a ɲɔgɔnnaw tolo a kun ye mun ye ɲininkali kan ka kɛ yalima Mali ni a kɛrɛfɛ jamanaw olu cɛ de don wa walima ka kɔsa in na gazi min ni gouvernement yɛrɛ y'i sen bɔ o subvention na o de don wa jagokɛlaw yɛrɛ de ka ko kolokololenw de wa tolo ni ala kɔni tɛ maa si t'a dɔn nka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se k'u seko kɛ nin ko la min ye Abubakar Ture ye ale ye butigi feerela ale bɛ Ɲamakɔrɔ kuranin na ale ko sunkalo gɛlɛya ko dɔwɛrɛ tɛ o i b'a sɔrɔ a waati la maaw bɛ girin dunfɛnw de kan kosɛbɛ o de y'a to dɔ bɛ fara gɛlɛya kan ko nka ko jamana yɛrɛ lakana ko cogoya k'o bɛ se ka dɔ fara gɛlɛyaw kan ɲinan san laban ninnu na a ye misali ta Salanko kan sunkalo y'an sɔrɔ embargo kɔnɔna la ko nka ɲinan tolo essence gɛlɛyara kosɛbɛ ni essence dun gɛlɛyara o bɛ dɔ fara fɛn caman sɔngɔ kan sabu n'i y'a mɛn i bɛ taa fɛn tanga na i bɛ taji de kɛ bolimafɛnw na a ko k'ale bɛ feere kɛ ko min ye sukaro bɔrɛ ye a b'o feere 6500 o kɔrɔ kilo kelen ale b'o feere 440 min ye tulu bidɔn ye a b'o feere 5000 a fɔ 4500 o kɔrɔ tulu litiri kelen ale b'o feere 280 min ye gamiɲɛga bɔrɔ kilancɛ ye k'a b'o feere 5000 o kɔrɔ ko tolo o ye gorosisiw yɛrɛ fɛ yen nka n'i taara k'i bɛ taa sa détail la tolo a ka ca n'o ye ko kilo kelen i b'a sɔrɔ a b'o feere 120 o ye gamiɲɛga kilo kelen tolo o n'a ɲɔgɔnna caman nka n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ ye kuma wɛrɛw ye nka tolo kalo kelen min filɛ nin ni maaw ka sanni ka ca kosɛbɛ gouvernement kan ka nin kalo in kɛrɛnkɛrɛn hali ni jamana nafolo bɛɛ bɛ taa la ka se ka ko nɔgɔya maaw sunkalo ka nɔgɔya maa caman de y'o kuma fɔ dɛ sunkalo ka nɔgɔya n'o tɛ sun b'i kan gɛlɛya b'i kan a tɛ taa ɲɔgɔn fɛ cogo si la eko de ye nin kuma fɔ n'an bɔra eko kɔnɔ an b'a ɲɛsin Soir de Bamako ma ale ko gɛlɛya waleya min n'o tan bɛ ka maliyɛnw sɛgɛrɛ min ye Tunisie jamana kɔnɔna ye k'a bɛna fɔ k'a b'a ka gɛlɛya ka taa feere tolo Tunisie kuma in kɔni i bɛ dɔ de fɔ ka dɔ to yen Soir de Bamako ka fɔ la min ye ko ɲɛ cogoya ye Tunisie jamana kan dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya kan dɛ kalanden minnu bɛ yen n'olu bɛ Tunisie jamana kɔnɔ olu ka ɲɛmaa n'o ye Basiru Ould Salek ye association malienne des étudiants et stagiaires en Tunisie o ɲɛmaa de ye nin kuma fɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la dɔ bɛ ka fara gɛlɛya kan a y'a yira k'a fɔ ko nin jamana in kɔnɔna la tolo ka taa baga mɔgɔ ma n bɛ s'a la walima a bɛ n ka jamana kɔnɔna la ka baga ma tolo nin de bɛ ka kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen o de la a ko tiɲɛ na dɔ de bɛ ka fara gɛlɛya kan association malienne étudiants stagiaires en Tunisie Basiru Ould Salek ale de y'a ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye marisi kalo in tile fɔlɔ ye sɔgɔmada fɛ 9h wagati ko dɔ taara olu ka da gosi olu yɛrɛ kun hakili la ko polisiw de don nka tolo a nana kɛ ninnu kun ye binganikɛlaw de ye sɔgɔmada joona fɛ ko arabu denmisɛnnin dɔw kun don olu kɔni ta kɛra min ye dɔw bolila ka kogo ta sabu sirann'u ɲɛ u nana binw ka di olu ye kogo ta min kɛ ka taa u segilen ka na u ka so ninnu kɔnɔna na o y'a sɔrɔ u y'u ka minɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye passeport wo bololaminɛn wo ani sefa wari 20,000 ɲɔgɔnna a k'u y'o fana taga taa n'o ye nin tɛ bingani kɛnɛ kan da ye bingani kɛnɛ kan ta don a ma dabɔ o kama o
tiɲɛna ko ka gɛlɛ sisan dɛ. Awɔ. Tolo a yirala k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ ka kuma nin ko la. Ko chargé d'affaires min filɛ nin ye Tunisie ambassade la. Awɔ. Ko ale n'an ka ministres yɛrɛ kumana. Nin ko la ko kalanden minnu bɛ yɔrɔ in na ye. Kosɛbɛ. K'olu kɔni a bɛ ka f'u ɲɛna u ka to min bɛ se ka na ambassade la. U ka n'i kun dogo. Kosɛbɛ. Nka a fɔra k'a fɔ ko gɛlɛya ninnu. Ayiwa a kana ta ka se ka kalandenw sɛgɛrɛ. Nka ko o kana to kalandenw fana ka u yɛrɛ to k'u yɛrɛ to falanfala la bolonw kɔnɔna la. Kosɛbɛ. Bɛɛ k'a lajɛ ka i yɛrɛ dogo. Awɔ. Walasa i bɛ se ka kisi ninnu ka kɔlɔlɔ tɔɔrɔ ma cogo min na. Fasidi sɛbɛn Soir de Bamako. Kosɛbɛ. Ale de ye nin fɔ. N'an bɔra Soir de Bamako kɔnɔ an b'an ɲɛsin indicateur ma kɛ. Ale y'a yira k'a fɔ ko pankuru ko a da bɛ o la min ye Mali kɔnɔna la koyi. Tolo a bɛɛ ye Tunisie ko kelen de ye o. Awɔ. Ko pankuru fɔlɔ a bɛ sɔn ka jigin ni Tunisie maa minnu maliden minnu bɛ yen n'olu bɛ tɔɔrɔ la. Kosɛbɛ. Ko pankuru fɔlɔ bɛ sɔn ka jigin su in na. Ni foyi ma kɛ. Ka bɔ Tunisie sa kɛ. Ka bɔ Tunisie. A bɛ se maa 100 ni maa 50 ɲɔgɔnna de ma. Minnu bɛ yen ni olu sɔnna k'a fɔ k'u bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔna la. Kosɛbɛ. Ka na Mali kɔnɔna la yan nɔ. N'i ye jateminɛ kɛ Haut Conseil des Maliens de Tunisie. Awɔ. Association malienne des étudiants stagiaires en Tunisie. Ko minnu sɔnna. A yirala k'a fɔ don o don ayiwa minnu sɔrɔla nɛgɛjuru siraw fɛ. Kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ ko tɔgɔ sɛbɛn yɛrɛ daminɛna kabi février kalo tile 24 tɛmɛnen. Kosɛbɛ. Ko minnu bɛ yen ni dogoyɔrɔ t'u bolo. Dɔw bɛ a fɔra olu ɲɛna u ka na ambassade la. Walima chancellerie minnu bɛ yen. U ka se ka taa u kun dogo yen. Walasa u bɛ se ka ta ka na jamana kɔnɔna la cogo min na. Nka sigasigana bɛ a ko la. Kosɛbɛ. Sabu an bɛ don min na ko bi caman yɛrɛ bɛ yen tolo olu sen tɛ ka ɲini ka ye. Awɔ. A yirala k'a fɔ kalanden minnu bɛ yen n'a kun fɔra k'a fɔ olu tɛ taama in na. Nka a yirala k'a fɔ kalanden caman nana i yɛrɛ sɔrɔ liste in kan yen. Kosɛbɛ. Minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka bɔ Tunisie jamana kɔnɔ sabu gɛlɛya tɛ maa fila in ko tolo. I bɛ wali jamana kan ka taa bɛn i kan. Kosɛbɛ. I ma min i ma bɔn ko siya woloma dan b'a yɛrɛ ye. Kosɛbɛ ka t'i bɔ ne nin na. A ma dabɔ o kama o. Ko ninnu bɛ sɔn ka makɔnɔ yan bi. Ni Ala ma foyi foyi kɛ pankuru fɔlɔ kɔni. Kosɛbɛ. O na jigin Mali la yan bi. O ye tare ye. An bɛ to ale indicateur kelen in kɔnɔ a da bɛ min ye gafe kura n'u bɛ wele ko constitution. Ko min ye an ka imamuw ye. K'a bɛna fɔ ko olu banna hakilina ma koyi hakilina min n'o ye diinɛ bɛɛ lajɛlen kan. Tolo laïcité ko kuma de bi yan. Kosɛbɛ. Mali alimamiw ka tɔnba. Bureau national de la Ligue des imams érudits pour la solidarité islamique au Mali. Awɔ. Limama ko a ma sɔn hakilila dɔ bɛ a taara an ka jamana sariya sunba kura in kɔnɔ. Kosɛbɛ. Gafeba min donna colonel Assimi Goïta bolo. N'u k'a ma projet de constitution. Laïcité o tɛ dɔwɛrɛ ye o. Tolo yɔrɔ diinɛ. Awɔ. A fɔ k'a fɔ ko diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛ an fɛ yan. Min ye alimamiw ka tɔnba. Awɔ. Limama ko a ma sɔn nin ko in ma. A ma sɔn a ma. A ko tile 15 baara de kɛra nin ko in na. Kosɛbɛ. Yɔrɔ commission min n'o sigira ka baara laban in kɛ. Awɔ. U y'a yira k'a fɔ ko u ye yɛlɛmani caman don gafeba in kɔnɔna la. N'u fɛn dɔw yɛrɛ bɛ yen u y'olu jɔsi ka bɔ a la. Kosɛbɛ. Taabolo dɔw bɛ yen u ye yɛlɛma don o la. Awɔ. Nka o n'a ta o ta. Limama y'a yira k'a fɔ ko laïcité ko min filɛ nin ye. Kosɛbɛ. N'a o taara ka to ayiwa gafeba in kɔnɔna la. Limama y'a yira k'a fɔ ale ma jɛn ni o ye. Ko ka o yɔrɔ to yen pewu. Kosɛbɛ. Wa fana min ye nanzarakan ye n'o ye français ye. K'o ta k'o kɛ baarakɛkan ye. Kosɛbɛ. Ko o fana u kun y'a fɔ ko o ka bila. Bamanankan de ka bila ɲɛfɛ. Kosɛbɛ. Walima larabukan. Ani fana wari min n'an b'a dun. N'o ye franc CFA ye. Awɔ. Ko ka o jɛn o kɔ ko k'o kuma dabila pewu. Tolo limama y'a yira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna olu kɔni kun ye laseli kɛ nin na. Awɔ. K'u ma jɛn ni nin nka u ɲɛ b'a la k'a fɔ a kelen talen bɛ gafeba in kɔnɔna la. Kosɛbɛ. Gafe min n'a donna jamanakuntigi yɛrɛ bolo ka ban. Sisan a kɔni bɛ lawaleyali sira de kan. Imama ka tɔn. Awɔ. Ko olu kɔni bɛ ka waati nataw de kɔnɔ. Kosɛbɛ. Ko tarata natɔ yɛrɛ. U bɛ sɔn ka ɲɔgɔn ye dɔ kɛ. Kosɛbɛ. Kunnafonidilaw bɛ wele o ko kɛnɛ kan. Awɔ. U fɛla ye min ye. Ka o fɔ. Kosɛbɛ. Y Dunbiya. Ale de nin sɛbɛn l'indicateur du renouveau kɔnɔna. Kosɛbɛ. N'an bɔra indicateur kɔnɔ an b'an ɲɛsin l'essor ma kɛ. Ale da bɛ kani bɔnsɔn ko okumu kɔnɔ. A y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye k'a bɛna fɔ k'u ye dɛmɛ boloda ye. Mali ministre damadɔ bɛ yen. Olu taara u ɲɛ da kani bɔnsɔnkaw kan. Kosɛbɛ. Walejugu min n'a kɛra février kalo tile 23 tɛmɛnen. Ka ɲɛsin duguncinin ma n'u kama kani bɔnsɔn. Awɔ. A ni Bankasi cɛ. Kilomètre 10 ɲɔgɔnna. Kosɛbɛ. A bɛɛ bɛ Bayaŋara mara de kɔnɔna la. Awɔ.
Mali gouvernement kwa ye cide dɔw ci ka taa n'i ye jateminɛ kɛ ministre min bɛ n'o bɛ an yɛrɛ cɛ bɛn ani tɛgɛdi ɲɔgɔnma réconciliation colonel major Ismaila Wage ani ministre min bɛ n'o ka baara bɛnnen bɛ adamadenya yɛrɛ taabolo dɛmɛ ani maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la Umaru Jara ko olu ni délégation ba dɔ wulila ka se ka taa Mali gouvernement tɔgɔ la ka se ka taa dugawu don k'o ta ka ɲɛsin kani bɔnsɔnkaw ma sabu waleya min kɛra nin ye tolo ni bɔn kɛra fɛn fɛn la o tɛ kodenni ye jamanakuntigi tɔgɔ la a ye nin ciden ninnu wuli ka taa walasa u ka se ka taa dugawu don kɛ ka yira u la k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ma ɲinɛ u kɔ kani bɔnsɔn min kɛra ka ɲɛsin u ma ka dugu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka a bɛ se maa 10 ni kɔ yɛrɛ ma k'olu bɔnɛ u nin na bamanciw ka wale jugu fɛ ko kani bɔnsɔnkaw kɔni nin délégation ba ninnu bisimila u ka hakilila falen na u ka baro kɔnɔna la kani bɔnsɔnkaw kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu mago bɛ min na bi nani jara u ye dɛ nka u bɛ fɛ u ka Mali finitigiw ka se ka kan dɔ de sigi yɔrɔ in na ye kani bɔnsɔn ye u ka se ka lakana n'o tɛ tolo n'u tora ni bɛɛ tora i gɛnfɛn bolo dɔ ta na taa ni ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a banbaatɔw la amin l'essor de nin kuma fɔ an b'a datugu ni aujourd'hui Mali ye kɛ ale da bɛ min ye an ka nɛgɛjuru sirako la Orange Mali ale ni Malitel k'a bɛna fɔ u bɛ ka ɲɔgɔn wele fanga la koyi tolo Orange Mali ani Malitel ani min ye association des consommateurs olu de bɛ ɲɔgɔn na waati dɔ tun kɛra a bɛ fɔ min ma ko répondeur yɔrɔ répondeur n'i ye weleli ni ne ye wele sisan i b'a sɔrɔ ne m'i sɔrɔ nka dɔ bɛ tigɛ ka bɔ n kunna o de kuma bɛ yan haminanko ma kɛ tolo a yirala k'a fɔ bari dɔ tigɛra ka bɔ a la a yirala k'a fɔ makɔnɔ kɛlen don Cour suprême kan ka nin kiiri tigɛ mars kalo tile 13 natɔ in na min ye procès Orange Mali Move Africa Malitel ani consommateurs n'o ye an nɛgɛjurusiratigiw ye tolo ko Cour suprême bɛna kiiri tigɛ mars kalo tile 13 natɔ in na n'a dun kɛra tolo e ko baaraw bɛ sɔn ka tiɲɛ a ko siratigɛ la dɛ ko a bɛ se baara ba 210 ɲɔgɔnna ma ayiwa minnu bɛ yen ni olu bolo bɛ baara la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a tolo olu ka baara bɛ sɔn ka tiɲɛ sabu maa minnu bɛ baara la Orange Mali ni Malitel ninnu na ni kiiri dagoyara Orange walima Malitel la tolo a bɛ sɔn ka kɛ baara ye dɛ o de ye kuma yɛrɛ ye e ko an t'a bila yan an b'a jɔ yan aujourd'hui Mali ale de ye nin kuma fɔ ni Ala sɔnna tolo an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun wɛrɛ tɛ de an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ gafe kuraw mana bɔ k'o lakale an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a kan bɛn diɲɛ